Niger jamana ɲɛmɔgɔ Mohamed Bazoum ni ale ni Tchad jamana ɲɛmɔgɔ Mahamat Idriss Déby Itno ye ɲɔgɔn ye y'i cɛ ka bɔ ɲininkali dɔ kɔrɔ mun kɛra a la ka ɲɛsin Faransi finitigilakaw olu ka bilaliko ma. Bazoum y'a yira k'a fɔ ani kunnafonidilaw ka baro dɔ senfɛ ko Mali ka hakilila k'i sen bɔ nin ko la ko an y'o bila an kɔ sisan. A y'a fara kan tuguni ko ɲɔgɔnye dɔ bɛna kɛ G5 jamana 4 ani ɲɔgɔn cɛ Burkina Faso, Tchad, Mauritanie ani Niger ko yaasa G5 ka se ka balo. Mali jamana fanga ye laseli kɛ mɛ kalo la ko a bɛ bɔ G5 Sahel la. U ye baara kɛ ni Faransi barikani ye jihadi wale o kɛlɛliko la. Faso jama ani saridasiw mɔgɔ caman o de fagara Mali, Niger, Burkina kabi san daminɛ la. General Déby ni ale ye fanga ta a fa salen kɔfɛ a ka ca ni san 1 kɛlɛboloda la ko ale nimisara Mali ka tagali la G5 la. Nunu président fila u k'u y'u bolonɔ bila bɛnkan dɔ la lakanako kan arabadon mais u ma a ko piripirilatigɛ.